ولا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Ambada alislama amba bela dilen fo malen jama ana musomaw kadam ne sigida folo ka tabla labana maliko no maliko kan anga foli be alislame bela dilen Energy TV telesan mambay ambe foli ke abarakala bela dilen juma temene ne ma fili an me anga kalfa tan flana ka bluna la no e Sheikh Amadi nga komu ame arajabala ni arajaba sira dron islamo be hakli beta alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaka sana ilena kakoro an ya lairuta ni plateau kilinga kuna sira karamo abini idado alakira ka sana ilena ayelena sana tugumi abini idado ula anta blada greda la comme imam de mabari ay kenesro ani amidu dumbo ana balma ke vie sangare ambela jelen dafale kenesro ya amina imam de mabari akidado kira ka sana ilena kanyingali kunguruni tengwala oyrola kafoko afirala ka foko ala yi melekaw de bila kana ala kira nɔfɛ kisi ni nɛmɛ b'a ye ko ka yɛlɛ n'a ye a bɛ fɔ de ma ko sana yɛlɛn wa an bɛ foli di Dɛma Bari ma k'a fɔ ka assalamu alaikum karamɔgɔ ɲinɛnbɛli sɛgɛnbali Dɛma Bari. wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. alhamdulillah allazi kana qabla kulli shay'in wa mukawwin kulli shay' والكائن بعد كل شيء. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره على نعمته الظاهرية والباطنية. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين شهادة تنجى قائلها من عذاب النار. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ونور قلوبنا وأبصارنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله طاهرين طيبين وأصحاب الكرام الذين جاهدوا في الله حق جهاده بأموالهم وأنفسهم حتى سقاهم الله كأس الموت رضي الله عنه ورضوا عنه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد عباد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. في سمري أمي الله تعالى دليل كبر شيطان تورو. أوكي. أنا أنيرودني تورو. أنا بنا آدم دي شيطان تورو. أنا جين شيطان تورو. أنا الله تعالى شيطان تورو. شيطان وكالت دمودي. ما يرجوي وكالت دمودي. يجوي شيطان. القرآن يقول إن الشيطان لكم عدو مبين. كوز آدم دوني جو بأولى. شيطان ده يجوي. سقط الله. mana sabu setan de kara sababu ye ka aw labo aljine kono ka bla jiye sengena ya va dama anamba hawai o man ni jugu adama de jugu folo we setanay ala tangani ala kan shi setanay ala kan bo shi setanay amin setanay depuis bori ba kono bara la ka biro mina ni setanay be nyom bulo foti ka brigade laba no e kabru de brigade laba ni setanay be fara nyaw na o yoyna Allahu akbar o chemi mbazaki ga nyina me ko bela to ta se brigade labam o shitana boy kuma ka fara adama dela shitana masega mami malasa konnana ko chomoncha amanja wallahi ya rabbi ala kan bo shitana amin amin shitana flona we buna adama de shitane dan ba ko adama buna adama de shitana aka juga ta shitana ala ka shitane ka Allahu akbar kore buna adama de shitane mai ana jina shitana ani iye ni fasta bayin de adama de jugu شيطانو أنا جينا شيطانا أنا أدمت شيطانا ويجونا لنا ويرني الله أكبر يرني ويجوي قرآن يقول إن النفس لأمارة بالسوء أكو فين قال أدم ديني نيكا هلا تعالى قرآن ونيتي أدم دي أتجي أمرني فوي يجوك مانتي والله سيدا تعالى على يوفوس يوسف لبلا يوسف كاسوران فنو يوسف يوكمي فو وبتو من غوفي كمنا بي ام بكم دمن الله تعالى تو بركه ماي اوكي مسميناكم باكم مسيالا يعني دافون كان مسكمي نال ديننا ندافون اوكي دافون بنا باك مسيمين تواك مسيالا كل ما عليها فاني ويبقى وجه ربك ذي الجلال والاكرام او قران كنو اكو محمد فون فما دخول صافين باب صلى الله عليه وسلم مالا ينمي أو قرآن يقول منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة الأخرى هذا ما دوني أو لك بانكان دوغا مسألة جيمو من أتلاك أو بيفا كان دوغا سيلا والله بك كتوب لك كبرو كنو
dugukolo in b'a bali ye don dɔ fɛn o fɛn b'a fa fɛn b'a bɛɛ fa k'a ban pewu. Allahu akbar. Sebaya. Kuran aya wɛrɛ la o la kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khayri fitna wa ilayna turja'un. Ko Muhammad sallallahu ni wo ni nya dan b'a fa malaka t'o la adamaden t'o la jinɛ t'o la pangamana t'o la ala ye fɛn o fɛn da n'a bɛ fɔ a ma makhluku danfɛn vie da la ala ko n b'a bɛɛ fa don dɔ. Siga t'a la. Jibril n'a ka Jibrilaya ani Mikael n'a ka Mikaeliya Sarafilu Azrailu wallahi don dɔ la ala bɛ nin bɛɛ ni minɛ. Allahu akbar. A bɛ tila ka malakɛl mawtu yɛrɛ ni minɛ foyi ti to ɲɛnamaya la ni Allahu tɛ. Allahu akbar. An bɛ masa fo Ne ko dika ka. masa min ni ale de nana ni danfɛnw ye n'a kun y'a jate danfɛn dilaw Wallahi siga t'a la. n'a kun ma fɛn dilan fɛn t'a dɔn ale de y'a kanu ka dali kɛ a y'a kanu k'a ka dɔn a ye dali kɛ Awɔ. n'a kun ma dali kɛ fɛn t'a dɔn a y'o dali min kɛ n'i y'a ye n'o ye danfɛn a ye dali min kɛ diɲɛ dɔ la alimu ni diɲɛ dɔnni kodɔnbaa bɛ diɲɛ dɔnnibaa bɛ bɛn n'a kan ko Alahu Taala y'a kanu k'a ka dɔn k'o de kosɔn a ye dali kɛ mais kuma min na n'a bɛna dali kɛ k'a fɔra ka danfɛn fɔlɔ min da n'a bɛna dɔn n'o ye o kɛra Muhamadu Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. ale de fɔlɔ nɔrɔ dilan ala fɛ sabiqul khalqi nuruhu wa rahmatan lil alamin zuhur. Allahu akbar. a nɔrɔ danfɛn ma nɔrɔ kɔ kuranɛ ko qul law kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Kuranɛ. ala ko ni den kun bɛ n bolo Muhammadu Rasulullah ni den kun bɛ n bolo kira ko ni den kun bɛ ala bolo kuranɛ aya ala ɲini kɔrɔ ka ca ala ko ni den kun bɛ n bolo kuma laɲini min la arifu ye min fɔ ko kuma in laɲini a bɛ fɛn damadɔ nɔfɛ a ko ni den tun bɛ ala bolo a ko kɛ Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mais o kɔrɔ ye den t'a bolo ayi den t'a bolo wala ni den kun bɛ ala bolo danfɛn fɔlɔ min kun b'o den labato o ye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. nin b'a jira k'a fɔ wal awwal wal akhir kira de kɛra fɔlɔ ye dali la kira de kɛra laban ye ci la siga t'a la. Vieux Samari n'i ko ko n'an ko an bɛ don ala kira ka siran yɛrɛ la n'a bɛ fɔ o ma ko Isra wal Miraj sufɛ taama ani siran yɛrɛ nin ye kuma miliyɔn de bɛ bɔ nin kɔnɔ kuma miliyɔn de b'a kɔnɔ mais anw tɛ se k'a fɔ k'an bɛ don o la. Ayi. ala kira sallallahu alaihi wasallam ka siran yɛrɛ an bɛ kunbabaw de tɔmɔ a la. An k'a kɛ ten. sinon n'i k'i bɛ ala kira ka siran yɛrɛ n'i k'i b'a ta a daminɛ na a wo misɛnnin bɛɛ k'i bɛ don a la san tan b'i sɔrɔ a la. Allahu akbar. n delila k'o kuma f'i ye. O fɔra. mawuludu n'i k'i bɛ ala kira ka mawuludu kɛ kira yɛrɛ bangeni n'i k'i bɛ kuma o kan i bɛ san tan kɛ k'a sɔrɔ i ma se ala kira bangeni ma. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. parce que n'i k'i bɛ ala kira daminɛ i b'a daminɛ depuis a nɔrɔ a tayɔrɔ la et puis a nɔrɔ kalifara an f'a daminɛ yɔrɔ min na n'i k'i bɛ kuma o kan wala i bɛ kuma an f'a dama kan an f'a dama ka ɲɛnamaya kɛra cogo min na nɔrɔ tun bɛ an f'a dama sɔrɔla cogo min na a tun bɛ ala bato k'a to a bɛ an f'a dama sɔrɔla waati min na n'i k'i bɛ kuma o ɲɛnamaya kan i bɛ san kelen k'o la. ka bɔ adama na ka na adamaden ka sita la n'i k'i bɛ kuma o fana ka ɲɛnamaya kan i bɛna san kelen k'o la. kuma laɲini mun ye k'a ta an f'a adama na ka na bila ala kira fa la n'o ye Abdullahi ye ka na bila an ba Amadu la cɛ o cɛ ni kira nɔrɔ tɛmɛna a sɔrɔ fɛ ani musoba minnu ni ala kira nɔrɔ taari da u dɛbɛ la n'i k'i bɛ nin kelen bɛ ta i bɛ san naani kɛ k'a sɔrɔ i ma se ala kira yɛrɛ bangeni su ma. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. mais kuma a kumaba de bɛ tɔmɔ hakilima bɛ se ka min faamu hakilima bɛ se ka min minɛ Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. bi an bɛ kalo min na Rajab hɔrɔma kalo ye 4 o de kosɔn n dimɔ ala ye dali kɛ a ma dama kɛnɛ kɛ ala ye fɛn o fɛn da danfɛn a ka danfɛnw na a ye dɔ fisaya dɔ ye. O fɔra minɛ. a ma ye sa a ko arajaba kalo ma a ma fara hɔrɔma kalo 4 kan. a farala kan. hɔrɔma kɔrɔ ye di hɔrɔma kɔrɔ nin fɛn in ka fisa nin fɛn in ye hɔrɔma kɔrɔ n bɛ nin fɛn in don nin fɛn in kɔsɔn hɔrɔma kɔrɔ ka fɛn dɔ don yen ni Alahu cɛ min ka fisa ye o kumana hɔrɔma yɛrɛ kalo la hɔrɔma yɛrɛ alikaba la hɔrɔma yɛrɛ makama Ibrahima la hɔrɔma yɛrɛ Arafa kulu sanfɛ Safa ni Marwa hɔrɔma yɛrɛ ye an bɛ taa biyew ta ka taa Makan a kuma tɛ fa bɛ fɛ telew la ani arajo la hijita kuma tɛ fa bɛ fɛ agence tɛ kulo la fa bɛ fɛ k'a waati sera mais munna maaw bɛ wuli ka taa Makan maaw bɛ taa Makan ka taa fɛn jumɛn kɛ hɔrɔma tɛ wa n'o tɛ ni misiri don misiri b'anw fɛ yan nɔ o cɛ ka ye alikaba ye
ka bieta 2 millions ka avion bieta ka do avion na ka jamana jol teme ka ti jo dugukolo do sanfɛ wallahi munyita wallahi dugukolo te kelen sigatala maga dugukolo ka fisa diɲɛ dugukolo bɛɛ o kɔni jɛlen madina dugukolo ka fisa diɲɛ dugukolo bɛɛ i bɛ taa alikaba min nɔfɛ alikaba daminɛ faraku dama de a ma bɔ aljinɛ a faraw ma bɔ aljinɛ kɔnɔ ma bɔ foyi kɔnɔ a bɛɛ tɔmɔna maga jabal judi ni jabal kubaysi de la k'a jɔ a bɔra i ma y'a kabako bɛɛ tɔmɔ maga kulu la k'a jɔ mais mun na ala y'a so pese ala y'a pese diɲɛ misiri bɛɛ ye mun y'o kɛ hɔrɔma tɛ a ko bɛtulal haram nabi ɲuman cɛ 70 n'an bɛ alikaba jukɔrɔla la b'a fɔ ka bɔ alikaba da la ka taa yɔrɔ dɔ bɛ yen ka taa olu fila ni ɲɔgɔn cɛ u b'a yɔrɔ fɔ yɔrɔ min ko mutazimu na ɲuman 70 kaburu dan bɛ yen muhamadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam o kumana maa bɛ biye ta ka taa magan ka taa alikaba de nɔfɛ munna i bɛ taa alikaba nɔfɛ hɔrɔma de b'a la a farida kelen ye diɲɛ misiri tɔw farida 100,000 Allahu akbar balimakɛ i sɔnn'o ma n'i sɔnn'o ma n'a fɔra ko hɔrɔma bɛ alakira la n'a fɔra k'i ka alakira don i ni ala cɛ n'a fɔra k'i alakira hɔrɔma ɲini munna i bɛ ban o ma n ko nin kabako de i ɲɛsin bɛ alikaba ma alikaba tɛ ala ye alikaba tɛna kɛ ala ye mais munna ala ko a y'a ɲɛsin alikaba ma ومن حيث ما كنت فولي وجهك شطر المسجد الحرام ما مودي بيجي يورو دوغلو كاي نشا الخبر كسر حيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره اسلموا دي اسلام بي ابدا كاي نشا الخبر الخبر يا لدي ما تعالى ممنا اما نشام كبا كرودو والله على دي الله يا بنياتي ابو يا ده هرما ala y'a bonya ka hɔrɔma k'a la o tuma ni ala ye fɛn min bonya ka hɔrɔma ko la fara gɛrɛ fara hɔrɔma yɛrɛ o la dugukolo yɛrɛ gansan yɔrɔ dɔw bɛ yen hɔrɔma yɛrɛ o la muhamadu rasulullah min ka pisa ala ka danfɛn bɛɛ ye sanfɛla la ani duguma na ala ma danfɛn da min b'a ɲɛ o tɛ abada danfɛn tɛ yen min bɛ ala kira ɲɛ o tɛ yen hɔrɔma tɛ ala kira la e tɛ ala kira hɔrɔma don ni ala cɛ e t'a fɔ ala kɛ ala kira kɔsɔn e t'a kɛ a fɔ ala a kɛ ala kira barika kɔsɔn o tuma e ye mun ye sisan i yɛrɛ k'i yɛrɛ zuze nin de ye diɲɛ laban silamɛya barika ban bawo silamɛw ko k'u bɛ taa ala fɛ k'u bɛ ala kira b'o de ala cɛ diɲɛ gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni ala kira ko bɔ a tɔ bɛ de siga t'a kuma la koyi munna taabolotigiw nana kira bɔ adamadenw hakili la o kɛra wallahi i jigida ala kan i jigida ala kan ka n'i jigida foyi kan i ɲɛsin ala ma ka ɲɛsin foyi ma ala deli kana foyi deli u y'o o hakilila min don buna adamaden la a kɛra kojugu ye dɛ a kɛra ye dɛ wallahi a kɛra ye fisari maa b'i jigi da fɛn ba kelen kan o tɛ fɛn bɔ i ka limaniya awɔ maa b'i jigi da maa ɲuman kan munna i b'i jigi da maa ɲuman kan munna i bɛ taa maa ɲuman fɛ k'a ka dugawu k'i ye munna i bɛ taa maa ɲuman fɛ k'a ka ala deli k'i ye bawo a ni ala cɛ ka ɲi ka tɛmɛ i kan siga t'o la donc ala b'a kɛ a kɔsɔn a b'a to yen a kɔsɔn muhamadu rasulillah a ko inna min ummati rijalun إذا أرادوا أراد الله وإذا منعوا منع الله أقول شو بنا على كلام مندونا شو بنا بولا مو صنع على كون صنع مو بنا على كون أنا بنا شو بي وبيدا وعلى كجترو دي والجبو دي مو صنع على بيصن ما مين قصوين على كني مو دين على ما من على كلام دو أنا أسيكم علي كم بك كراي أسيكم علي كم بك نجمي أسيكم علي كم بك مؤمني كجيب بك سلامي وسبع على كوان وسبع عندنا دوكه أيا توكه ده ناس هو ما فيه بتشود بسات توني بدو بلا دوني كدو فسات دوي نمنو بلا نفع منو بكوفي نو ما سمع تقولا مو دو نين على كم دو جاني منا الله أكبر الذين يريدون أن يفرقوا بين الله ورسوله ما هم ما إسي كوب على نكرو فرق بينهم وأولئك هم الكافرون حقا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بي أما كيرو كيرو في النبي يوم قال النبي يوم هذا كيرو كيرو دام فين تدو كلو كمين باسان في دام فين تكبر كلو كنا مين باسان يلا نقدر سنة يلا كنا ده لوج ما ينكر ترى سان في ما تمام بيولو سووا تمام بالا داو كو كلا سنة يلا سببو الكورونا دلا أجل يرا ما عنده يا بلينكا دا تجي فايت تاي فامي
tellement ka agona atara taifa o ya sura furu muso sara o kum o jongma jigi khoro o ya sura binake o fana fatura abi talibi o fana jongma jigi khoro ni ma fla kalo fla de donu nyoje sala Allahu akbar kira jigi dambu khade kira jigi semembula de o ya la kira de mede mana kira ta la donwa abado badri uhudu kira do kira nega doki do kan nega kasige do hakuna uhudu kira be ke do me nega doki do ngo ala kira fe ala kira kuma ba da Allah wa ma asaba min musiba illa bi iznillah faita adama de so ne ala ka gele ne ala ka latiyete ala kira to aya donwa aya diga muhammad rasulullah mamadu mo bedo kan nega doki do aya la amma bedo kan nega fula do aya la o ba baliki nega ka mi ne ba ne mami ne fula do jigi da na khawa ne mami ne do do jigi da kha no te muna bin ne do do ne ala do be ba do ala kire e be tawhid ala kire ma kes hakito yer la sai kana to duru na re juko jina la khara amba klela même ma do ne ala che ani nyam ma ke ala kilende ay modo ka modo do ina ala che o korte kiyo ke ala ya mogo do anache ay kiro do anache ay waliju do anache ay najmo do anache ay manyuma do anache idlo manyuma ne bita al mar'u yuhsar ma'a man ahabba ala kala mufo afara sallallahu alaihi wasallam afara ako sahaba ko namu ako mai mami kanu jina ya lahra na joro be joy odo kama hadisa fo min jara sahabo ya katamani hadisa ka ko mamudu ko yeni ko mi fo ni jara onye ni mai mami kanu jina ya lahara na joro mi ifana be joy wallahi awnya joro do lahara pase on gonu bai Allahu akbar on gonu bai sahabo yu kan yina ma be di chemi mo no muhammad rasulullah uma foi bla ala kira sanfe sahabo no muso be odo ko so qur'an wa sallallahu radiyallahu an qur'an wa radu an sahaboni ala jeno ma fala bi jemo Allah rabboni aljina da ma bi wasa lafiya dai aljina kai damu dai aljina jadai aljina iti jasro jami ko fe aljina do di miri fon fe na kakade aljina kadai ala ka no kai na so botala dumi nim bi do na kono sa ci sura kono duka de akadi wallahi ala ko kirawmo ayafo na bi monye ayafo kirawde ayembato ayafo jon kan bato nu yembato sigiro ma be mbulude wa sigiro yo menye jannatul khulud aljinate aljinatu kam ko bada du sayata kono hamita kono mirita kono jorota kono salite sunte jakate hijite ngona be otei na so botei chama ngana be otei sini ba ka to be otei iti kono iti sa iti hami iti joro iti miri iti tashi foi tei ni damu dia dongo do shini kadika teme bika de dongo do shini ngana kadika teme shini ka oye badai oye hiriyoe dambe febe la data hiriyola ay si jete ngwa ta tuma domme ma shijere wani shijere to singa muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ifu ngala mado sani wati be ba ko ku je dongo de ikai ka kunu ka teme bika kadi mama nganga to sambi woro sambi woro fla sambi shegi ki kuna koya kanin duduma mbai ko je ai ta nyana Allah kan gisi kuna goyama ya rabbi ala kan nyada aljina amin ala kan sigira be aljina amin ma ngai be fejme no fe ay sali ay sun ay heji ay jahab abe mu no fe aljina te aljina do abe mu no fe abode no fe wallahi obma kana to aljina ki dande obma alji ala kundiza kando aljina kono ni salte abisi ni sun tewa abisi ni heji tewa asibai ay do bla kono olu ma fengew ay do dila ko lu bla kono olu fengew akun zaka ni utaka tan shura kono kaso salin sun tewa wallahi asibai o setayo akwa sebe ngandaki abisalli قالوا ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعموني إن الله هو رزاق ذو القوة المتين والله إنما أدم الدين الجنة فسق سفاكني على الدعاء كم باتو أدم الدين أدكم فلا دافون أدكم يباتوي من تالا على فنفن دا نبي فامو دافع أبدي على باتو أبدي لكم على باتوي أدم الدين الجنة أبدي بس نسالي الله أكبر ayembato ni sali ayembato ni suni ayembato ni jakabo ni hiji ayembato ni la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam anda kunye sali hey ida kunye sali ni masali kafiri
Nubai fora koyi anda kun sali fi nda fo shi miliyar anda alama de da kun sali ni masali kafiri wallahi kafiri ni jogo nyana melkel jibra tay ni masali kafiri mahmudu sallallahu alaihi wasallam aya da basale kam amanda fi kam note muhammad rasulullah ay kido mblakana ku kano de fanye anga batu nabi mon nano de fanye anga batu wal jude de fanye anga batu je lalimu nano de fanye kan ala batu fora fora de sira warata ala la ni batote la ay muhammad rasulullah ci ni jogo ko jogo ma ala kira tay amma ala ko ta abada ala kira o ta kira kelende nabi ma ba ke mini ba mu na ni cekilin dula min da la kala so sauti allahu akbar la amma ka abada ne nabi ma ku kira ko sallallahu alaihi wasallam kira ta ala so shido nabi ma ta ala so shido men muna ala ye bato gele olu ka teme anga kunu kanin joro bayin unu kanin jogo nyman bayin ala ye sali gele ya olu ka sago anga allahu akbar silite pidi abari nabi fina umana je fon fande kun wala billahi ne sali ni soni daga no ma de kun wala uyi bla duro na juro jani siga tala ala kan kisuma sali juro ma to me kawla a juro ma to nabi mauna a juro ma to kilawla a juro ma to jinawna ala ti sali to ma na ki jogo kan e jogo hakke me ke jogo ni mi te bi ala to ko jani me de je to ni pa be yinga o be kana kan goyi o be kana kan re ye ima delika kuma mi medina kono kan nyina me kono depuis wurula lawo wallahi samba kele kuma mi ma delika medina kono abada daliba miliyar ma delika kuma mi vodina kono abada ni yo me karamo mi nda taka bo shetana do fasigi do siga tala kano mine obla ima kuma mi me fawda dinana olu ma me fawda dinana olu fana ma me fawda dinana fatle goyna yo me ni yo mine to ko jan me de billahi ala dere minute goy ne kuma fo diɲɛ maa ye diɲɛ silamɛ bɛɛ ye diinɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah a ti yɛlɛma cogo si de sali ni sun ni hiji jaga kira ko n de ye silamɛ ye ala ko n de ye silamɛ ye wa silamɛ banna wa nin do wallahi nin do dɛ n'i ye kelen yɛlɛma na i tɔgɔ ko jalimɛden wallahi i ma deli ka dɔnnibaa dɔ ye min ye nin duuru in dɔ yɛlɛma diɲɛ bɛɛ kelen ba ma deli ayi maa ye maa mɛn tile kɔnɔ maa dɔ ka n'o yɛlɛma k'a dɔn ta bɔ ta e taara k'o ye sɛtana ye an b'a tile la wallahi o de kosɔn an ka laseliw la an b'a fɔ an bɛ dugawu kɛ sanga ni waati bɛɛ ala kana an bila ta ala kana an kɛ taabolo tigiw ka taabolo wallahi ami o k'i yɛrɛ ye dɛ awɔ dɛ ne bɛ nin dugawu laminɛ koyi ni n ye nin fɔ taabolotigi supporteri langolo min t'a yɛrɛ kalama an kun fi k'a bɛ taabolo lagosi ne ye taabolo lagosi ne ye maa ka taabolo lagosi ala de y'u lagosi ala kira de y'u lagosi sallallahu alaihi wasallam Qur'an ko inna dina inda allahi islam سلام دين على بر محمد السلام صلى الله عليه وسلم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلم يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين مما يسرى ولا من دين الإسلام يسرى يبي جهنم كنوا كنا قيا الله هرا نيجي فهم رفس إسلام مين تعالى إيه مجه يلا سوسو يلا كلا سوسو الله كلا سوسو لا الله سوسو لا نمبر 2 جان فاندو نما ما سبتره تابول تو يبك جالمدي ni to don bo fi yani kati balake biti ko bari be mo sabute bari be tabutu sabute tabutu be ka min fo mo eto don tabutu ko be kafri wa na di mi ta tabula o ma be kafri wa me di biti to ko de ko bari ado ta bari abota iti yera do iti ka dira nyi ay muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam an woni kulu mu go ha Allah kan kana amin Allah kan salamu amin dina famu Allah ka dira amin Allah kan anfili amin Allah kan ndugu maka tabulo la ya rabbal alamin Allah kan agi tabulo tigiye Allah kan demwa na mimbi ke tabulo billahi ni ma go do yere bi fula ya me on dabe tabulo tigula sangani watibe sa kala to fla malma ke kundo de bala akumunye munye on vo ya ngulo ka dina nyuma jirana olu fayu ngulo ka dina nyuma jibawla olu fala fauna no nuye ka dina nyuma jirana anana se on laba je on je laba bo ni diɲɛ laban karamɔgɔw mo anw de nana tɛgɛrɛ don a la o kumana anw bɛna diinɛ tiɲɛ ka bila an denw ye an kɛra mun ye
angela munye aw faw ya adla khablanye olu faw ya adla khablanye olu faw ya adla khablanye asra aw mo ko ote aw mo ko tegara fode do aw mo donge de do ka mo sobla dongela ka mo sobla kululi dala ka mo sobla ki ta ko fe na nyefe aw mo dine pasadade ka donu kala ka bala kala o ma aw nde o bina soro o de bambulo olu de fara bina soro o de bo jene dine che aw onda acha Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kuma kun file wallahi note an ga saka kuma da Rasulullah hara ala bulo ka fanya fo an ya zai mi yanyu ala anyu ke wallahi ko yin dabaro re kama an don kana ta juyo fe fo ne ma wala kamin sura ibo ta an ko boka ne bi dem sini be kala dum dalai ngoda bi kamala ni be ko zikru da o mo bulu bu sura awo bu sura awo o dabla bli ka convinki bakalam ka take tegara fay muso kela ko yo mana wuli bu sikono kam ngoro kwale onde bita sigi gida bu sera ka muso pasada ko zikru dala ko ru dana de aw ko islamé jogoy o jogo be mi kam ngoro kwale sigi be nyo bakelen de sale e ko tu fay awo ha o ro ko ka fra o lo ma ko sale ko talawa o yafo yo ma min da ko tsali misiri be ngaddu kono ani bisal kilente ay jamais misiri bakelen be mata man ngaddu kono billahi tisali ko farti do mais ala ita mata janda ala ay c'est ala tromper o ke tugo di misiri be gantu ay ka ko ni ho bakelen be ka sa ani mo ke moto kita sala mewa abe fo misiri no jamote ala misiri no fiya ka teme masjid zero ka cha muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar dina bana na yazi ande mo bici na si abana amuso bici ni be si abana kamoro kwale ki muso blande da wonde wala jumo ko réunion be aw ton ka réunion be aw awo tout amo kilela ki muso bla o debi bo e kofe ko bita ton ka réunion na wali muso wali ko ka ta fara nyonga ko ton ka réunion mun ke suwi ayo chama labana muna fina mbudo ese ki muso kala islamela wa muso ma dimo ka akala dinana wa muso kumoti ni lahara wallahi o bla ko ta do tona kala salama na se kala ta tona dongo do réunion wali muso dongo do réunion wali chafi man yow kwanga ne fo fo lahara billahi ba fo kabrudi akoni abi fo na allah tema tirka bali ka fuiti saka bali ka fui dina ni disi dala bi disi fara ay siga tala mo tata wallahu mutimu nura walau karaha al-kafiruna ala ko islamiyya kin ba da kenaka jar islamiyya nafiyo ba da kenaka ajara kafiriyo ba da kenaka ni ngalo do islamiyya bi wala hal ni nyebe bi no fa bi wala abe wala de na ya kunandija o ba mine na ba kunja akatoy muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam batui kira nyen jimenge seyemi ala kira hake mungoso kira toro minga hake mungoso abeta dine no fata koy la beewon yo ala kira munge ayo munge ala la ama la kota bada qur'an kama innaka la ala khulqin azim qur'an ana ka jogun ma bal ala salika wajibi ana ka jogun ma bal ala sunke wajibi ka hiji ka wajibi ayake farda durbe ka fardai Allahu akbar aw bi jogo me fa nasaro kira jogo maywa ta sali sabute ko ni bisani jogo may ka be ta o ke daluye o yam na daluye ko re kiti saldi udalam ne kan webi ko ni sita jogo may o re ma jogo ma kana saliwa o dalu do bi khona khona muhammadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam besari ami joya na kuma nyablate angata muhammadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam sanale kira ga saw sana yele dalu do bala do ko lalimu do ko toro de ya to altara alkira sanfa de kun warala ma nga ya blinga datige ajigi misela ajigi kuya musoi otei ajigi kuya abi talibi otei ala ta se du ka kola foni yi jigi bo fe be ka wati mina ala be xam sa se wala abina wallahi sai tala na gele yɛrɛ ka gɛlɛya pami vie a bɛ se nouveau dɔ ye ti foyi ye bilen ni Allah tɛ o waati ala b'a ka masaya se don a la Muhammadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala kɛra baara ye dɛ a furumuso ɲuman tilala la a fa ɲuman tilala la mangaw bɛ k'a bilen k'a da tigɛ su man di tile man di a faw don a bɛnakɛw don a kɔrɔw don a dɔgɔninw bɛ a yɛrɛ
bara juru be u ya date ka manya bola ka ba yaro me msikira taifa ka bitala yana mo so taifa ka u yala kira be ni fej me gongoro ni bere ani la to ni manga gulu ka gushi fuka ta juru jira sabara ko Allahu akbar ni kira bele abtami na yi ni si famille mai abtami ka to kamala gba kono ni do ka sala yela so wudi ni ala ba fe toro na aya anyana ala ba fe ka toro beta ka bwaka pep abena fenga ya mi ma nyine beko do ko ya ala kira ka sala yela so wudu sallallahu alaihi wasallam do ko ala kira ka sala yela so wudu flana du ko lo wasura ka ba ko la taba ala da fe da ala bu ya do ka be awo du ko lo da ka wasura ka ba ko la na ka ala fe mi kayo noyi dogole ka bakolo ba bakolo na gona dogole barka da alai akwala ina dogole feza ayi munya de awo ala ne dogole dula kan fese ayi masir ni jiru dugu adamadun jinaw bagan fe bebe dogole safiya الحمد لله الذي زينني بالأشجار والمدينات والطرق والإنس والجن وما أشبه ذلك أقوم على يندو غلو فيزه أيام مسرني بوني بابوي بحر المحيط ودبنا صافية أنا ما دون دبنا صافية جيرو دبنا صافية جيرو بن صافية بقوم بن صافية كما قالوا ما يعرفوا أي مويا أما بنعمة ربك فحدث ما لا يماكي كلا بركة داك يمانا كدواي باشتورا bashitola la akana ke wasui hon mi faka ngal go rola de na ke ku wasui ala ku ben zoro ya muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugola ya kan yima faale boyan min ga ka bakolo mamme du bakolo tala ka bakolo dugola ki tala ko tala ako dugola ne ra kan ala fu ka barka da alai ma ngene ka bakolo yo ako alai mun ke ka bakolo ako alai ne to ka bakolo da kan ya bi wolo fle alai ne ka bakolo da kan masri ni melekawi kan masri ni ko edolowi kan masri ni tile kan masri ni kalwe fewro be ngona min to ye ba fala be ala fu wallahi ne fuli ka dugola ka bakolo ko na alai fendo ken ya mo ke bakolo ko fej me ako na ma wa ba ke ne ba mo nane abate ne dugola safi abe kabu damene dukolo ne dukolo de ka be mara be sugo be ne de kon ko be ala fola kaba ko ko dukolo ko nam ahiet ne fo kero bila ne mo bila o be sum o be farkolo marambe ikono yo tien ila ko ala barka do ngana fana ala ko ba kenere o dum o na be ma ni bebe al ne ka ba ko do kon najma be ni be ne de kon Allahu akbar farkolo be kono Allahu akbar dugulo ka bakolo kono akwala feno ke amo kide ka bakolo ko fe me akwala so do belen dugulo sa ko kam ko betul al haram no alkabay ako jiesa mo sa jiebe be na hiji adama de fi ma jema pani baba jiebe mo so ni che bebe na alkabay ala ko sun mo ko horma so o belen dugulo sa ka bakolo alkabati fa hele kama ko dugulo nyame me kana waso na alkabay ako dugulo ko nam ako fe o nyogo be ne ka bakolo ko ne so do be ne ko ne ba ko betul ma'mur qur'an ko yor la في والطور وكتاب مسطور في رق مشهور والبيت المعمور والبيت المعمور وسقف المرفوع أبو كان مسؤولنا عن الكعبة واليوم بنقولنا لا سافر أو سوين بقى الكعبة سافر توبا فهم كل بيت المعموري بيت المعمور عند الكعبة بسنة متى لا أقول دخول إيه سنة سنة هيجي بتاعك أقول أنت جاي دخول بملك وابي ولا فلا من هيجي الله أكبر لك ما بيولون فلا دو جو ملك وابي ولا فلا ده الكعبة بيت المعمور هيجي شنو شيء تكلي والطور وكتاب مسطور الله أكبر دخول جاي دخول بملك وابي ولا في رق المشهور والبيت المعموري جاي دخول بملك وابي ولا نور طرف والله ربك في ولتي قبلي الله أكبر الله أكبر ولا تسأل سان كان وصلنا الكعبة الكعبة يوم من يكون صار أوه يقول لك كيف يفعل أقول لك فينا بنقول تقول أقول يوم أقول أمير مساسا دافع من قد على دافع بين نالت دافع توير تناير ومحمد رسول صلى الله عليه وسلم أسجي من الدخول صاب أمير مساسا أنا مسوق أنا ديو أنا كسابو أبالك جهادك محمد رسول الله بيا صلى الله عليه وسلم أتيلا كم كبكولو كشران نيرين جلا كبكولو على ما كنا تيجي على كل دخولو أي أوصلنا أوصلنا يعني جيني محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دافع منو يرى فاتش من نافع دافع تانتو منو يرى فاتش من نافع والله إكو خرمت ولا ما جودو الله أكبر ما جودو ده ما فايل ما هي
billahi kiraka dunmoro abana dumin ni jira kira fatuli fo ta nete ko mun ala kira fatula ay mu ni jekono bi kiraka fal do ko tari refi ko kono ko kira fatula fali aka nyame do bi abana ka dumin ka jifo ta nete kira fatula ale mu ni jekono bi bagaw nye che valeur do giro ya valeur do faraw ya valeur do febe ala kira valeur do ma adama de nguturu e mi ngo ki kala nedo ki ko na dushi ki ga diplôme bora nye dala kana ki doctorat bi bolo ni sase bi bolo ni bi bolo e ka tlaki do ko hormate muhammadu ka so do ka ko kala muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ko nyame akolo ako mamudu bin ikono sisa sallallahu alaihi wasallam do ko nya sobi ala kira tarane ala kira sanfe mo goso ka bakolo fana ka wasu dafe minum be ka bakolo kono o ka ala kira valeur do sallallahu ka martaba do kuma bo min tan shi akacha na kuma la yine fejme a kontara sanfe tara qur'ana o jayenya surat ka surangile to goda kira yɛrɛ ka sana yɛlɛ la ni kuranɛ kuma sana yɛlɛ fɔ maaw kuma fɔ ko nkalon don o kuma fɔ kelen ni kuranɛ nasi ayaw de kuma sana yɛlɛ fɔ minnu ko hɔrɔma t'a la kuma ko nkalon don hali sisan olu ma da la yɛrɛ parce que caman b'a fɔ k'a ni de taara ɲininkali bɛna se ma a n'a farikolo de yɛlɛla ou bien a n'a ni de yɛlɛla farikolo dama tɛ dɛ ala ka wolo sabara sabara bɛ don ni na wa ayi yarɔ sabara tɛ don ni na dɛ Gibela ye wolo sabara min sɔrɔ n'o de yɛlɛla a yɛlɛla topi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na cɛ kana siga kana duti ni dutira ala kira ka sara yɛlɛ la fa a farikolo mata i bɛ nafiya daminɛ depuis yɔrɔ la a ka sabara min b'a sen la ani fini min b'a la ala y'a da cogo min na Muhammadu Rasulullah ne do ye a ye 7 ba hijabu 70 k'o bɛɛ ban ala mago b'a la k'a bisimila yɔrɔ bɛɛ y'a bisimila fi an ka taa dɛ o kuma bila ni fɛ a farikolo mɔmɛ bɛɛ wolo sabara min b'a la n'a yɛlɛla an bɛna se yen o Muhammadu Rasulullah kuranɛ sura ala ye sura dɔ tɔgɔ da ni sana yɛlɛ in so a ko subhanallazi أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم الله بنقم أقول سبحان الذي سلم المساكين الله ala ye kuma o kuma daminɛ ni subahana ye o ko maa to ko bonya dɔn ni ala yɛrɛ tɛ da maa to ko bonya dan dɔn ni ala tɛ a ko subahana hasan ɲɛ bɛ masakɛ ye dɛrɛ a y'a yɛrɛ tanu ya Allah o kɛra mun ye t'a tanu a ko alhamdulillahi rabbil alamin masakɛ min a ko n bɛ ala y'a yɛrɛ tanu a ko tanu bɛ masakɛ min y'a bɛɛ dilan ala tanuka ala barika da yi ga wajibi ala bi barika da ni salin suni jakani hijine sikatula asra bi abdihi laylan na masake min na yusufata ma kana ka jonge jenne muhammadu sallallahu alaihi wasallam ila masjid laylan sufe da ta ma ka sufe de isra sufata ma de من المسجد الحرام محمد صلى الله عليه وسلم مساكي سبسرنا مساكي من يوسف تاما كنا كجوجي كبو حرم مصر الله أكون من المسجد الحرام كبو حرم مصر الله نودو الكعبة على نيروين على تقدكو مصري كاسر ودو بولو دباكونو يعني بكده بولو دباكونو كسبه ala inti dongo morana e morani nga jonge la horama sura kuma la yine muy ni ala ka tamaka sallallahu alaihi wasallam malaka wona atamaka ko sifata makana ka bo horma misrila kata misrila ma be fomo ko masjid al aqsa misri min na yoro qacha no yezilzala misri amba mo bayt al muqaddas bayt al muqaddas ko raybo donwa misri min ni joma botale kono
najma ma ba ke ne ba mu kana be sallam misri mi kono afori ma ko betul maqdis boli ma dalika sigale kono boli ma dalika sigale dafe o de ko so ala ya to de ko betul maqdis sumi na nyota alkaba bolu ba tora kono bolu ba kono kema sabane bi woro ko kono ana kera o fora mele mais ya batay boli ma do kono ko sa ko betul maqdis akon munane ne tamari nga jonge nyi sufe munanyake akoli nuriyahu min ayatina ako mba feka kabako de jira ngamalina mai lamede global la gobe ako mba feka kabako jira ngachela nabala ibrahima ala ka biblete wudu wallahi nala kira bora chemi bi seda ala kira sirna nabala ibrahima dan fembe ala fofenda ala kira ka pesa be ni ala kira bora chemi bi seda kira sirna dona we nabala ibrahima khalilullah ala ko mo ne terke kama le ngoro ko bi sigile to aka sali tapika asigile sali woloka na yukungulo korta kabakul wolo vlabi dele anyame aljina khoram so tamatola anyame mele kawla deflela kama kono ibrahima khalilullah ونور يا إبراهيم ملكوت السماوات محمد وجت بوت بني نشوا إبراهيم كم بالدين خور مسوا تامتوي أبى ملكه كبقول قرنا في ونيا بابل ملكه بديفل كبقول على يوجد إبراهيم أنا كسر سيمنا دوبلو سافر إبراهيم بيت على كلا سورة أشودين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أكون دارني كماله يسوع تامك هنا إنمونا ما في كبقول جرالا كبقول تمين ما في ما جرالا أمنا اسمع لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تطرد لي هانيك السخن ويمسكر على كلكم تقتل دا الفي قاصر كرا دامي بس نولا اتسنولا سنوغني سنوغباليا ابو اوغولا او سنوغبيو obeawo inya tugulen donga fem fam ke ke zezi fam ke kala fenya inya bala imanyina comme meleke na nasro krabo au nouveau la suno balia ay riwaya dogo kwa kumba ado alkaba kerefe bile na nasro no sayyidina jibril patron ay kama ubonyo na sidatul muntahala da kenveze norondomo kabakolo je sanke maduru tama kabakolo bebe nyonde chi kabakolo ni dugukolo che sanke maduru tama jibrilu abito setul muntahala o ya le placide abito yeno na ala ko jibrilu o ya sor kama le kama wa ka bonyona mago be muhammad rasulullah na yi kama bonyona ki nya kami kai sor asra yolo vla banka jo ala kira sallallahu alaihi wasallam jibril ka tere nya kami nyele tarafatu aina ka talai الله اكبر طرفت تابع عربي ده طرفت عين وقتل تليا دايرتي تليا جبلغه تليا طرفت عين كولف لا بابو كان يجو فتره ويا رسول الله ربك العالي يكرك السلام محمد على مساكين من قرطه لا كونغي فنوي صلى الله عليه وسلم على كريف ولا من اكو بولكي فرن ينجونا الله كان مغلوب بالسس والله جي دو قدي جي دو مندي تلك الايام نداول بين الناس كراي دونغلوني اي دونغوموني اي ديزا جلوني اي فرموسو سا جلوني اي بالما سا جلوني اي تورشيا بي امن ندوين قد امدلك الدنيا من كداي من غادي كتمن ندوين محمد صلى الله عليه وسلم نيا على كونغني نوفه ليه مسكين من يا بدا مسكين من تيا بي وكوكي كان لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فما دغو بوده باترو والله في انو كيما باترو ينغي ها جرادي باترو بلا وينغي ويشين فودي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سيغاتا لا كوي دافنت على بولو دافن من تغر غرفك على كروتي ودافنتي تملك لا تجين تقول والله على كره باترو باترو ميغا باترولتي با وتم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ني كبروسكي كو مليار بي بولو كان كبروسكي بارغلا منو بي كبارك وتا مكو باترو ني كا مليار بانا شيني وتا في مكو اي اتي يوندو
ha jamana kuni ni jamana kuna na bila tiga ba pala na beta se ko sira beta ni kono ka beta kiso ba mene mais na bora jamana kuni ya de atifa mo ko patron wallahi tu zangoro patron min ba ka patron ya la kamina damene patron min ba ka patron la kunu patron min ba ka patron la sini patron min ga patron ti ba muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam يا لك كيسين يا بابا صلى عليك الله يا رسول الله سلام على كده اقول لا ملك فلا بينهم في اقول لك انا كو صبر الله اكبر ما كان نيه هاي نيت ني فرقلوا ما بنيونا تي واتي بنيونا انا كصبره باربنا ibado jibrila kama minayi vola kira irwaya ko oyola jibrila ko ala kira mukaki da yola ala kira ida jibrila kira fini ka fini bo adishila ka mina aya adishila nona ka oyoro ni faraka digana barala operation ya malaka mikaelu jombe jibrila ya akono bara ya no fara ayo fara minge opmana ako jibrila afendo be kira dusikuna ayo samaka bo we fenfi mani doy ko e shetanen no yoro donc yo fenfi mani sama ka bo Allahu akbar shetanen no yoro shetanen no yoro ba ma dibe de zikuna abi awu gono bi ya jatim ne alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas bati abi alkhannas aya kono ba chachi ka feno sama ka ba kono ba adisi kono ako me kaylo mo aqini tasa ako tasadia o tasayid me o yimina de mi fa me noro la ala do noro ani limanya noro ani tawhidi noro ani muyuni sabali noro o noro be ala me kaylo bolo ay mina mene sayidna me kaylo bolo ko noro nyoni ka do kila disi kono la ka operation ka yoroni kala o yorobe ka no ay ñoo mine o yorobe jolima bo bandi ma meleke ala Allahu akbar patron Allahu akbar Muhammad rasulullah sibaya nuru ala nuri ka do faraka patron ka nuru ka parce que abila ta yoro mina yoro dinte abila ta yoro mi meleke ma sey abila ta yoro mi kira ma sey abila ta yoro mi najma ma sey abila ta yoro mi billahi dan fe se ma day patron de tabila ti se da yoro la yoro min dan fe se ma day Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam الله اكبر محمد كوته كودني ده كودن دغ ala kira bora atura meleke wala wona na se soko fe wona sura jibril dambe ki iwe na fo bini Muhammad sallallahu alaihi wasallam bora o e dambe no de krawde bi ala awo buraku kitabu ko jibril ta buraku mina kubna ala kira do fe aduna ajina kono kata sura buraku chama be ngani buraku ngire inde jole kundo apasalendo ata dominike jibril ko buraku mo dalu jumen bi le pasame aljina kono ite dumuni ke mundi la muhammad bi ko buraku ko jibril mo akol tsaka dumuni ke ga dumuni chena ga fembe chena ne da fen do de to ko aljina kono o de kanu yin balka dumuni ke o da fen jimen muhammad rasulullah da sebe me buraku te ga la ilaha illallah muhammad rasulullah buraku to da ila la aya fo me ko kira kanu de ale da me do de to me je kono aljina kono ya ko muhammadu rasulullah hay aljina kono asbe be de ko muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ateka la ilaha illallah muhammadu rasulullah o be buraku teka buraku da matada aljina yoroshinya mashitai la ilaha illallah muhammadu rasulullah o de sebe mbaka la rusi piebe la rusi juhoro la ilaha illallah muhammadu rasulullah de sebe mbaka la ilaha illallah muhammadu rasulullah de nye fe be o de ko so ala ko tika silame ni ma fa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ni yeni ko yelema ni yeni ko yelema wala ya boy o yikere kafiri mutlaqa ama aklela ame fe gabuyi la ilaha kalabo wallahi ame fe gabuyi andotlela amala wallahi minun balaka la ilaha illallah muhammad rasulullah kele wallahi abi الله اكبر dine ko kuma kan yi auda au ko la ilaha illallah tai allah ame kala ka chawlu no fe de الله اكبر an chele mbolu no fe an confium muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam an confium ako eyo kemi fo o kanu de bila mi nya na nyeke nani sisa buraku farfonna o ya mene o rabbe ka kikya dala ka masiri karamo ke o masiri tsaka la khadi aya fiya sama khabona ya aljina kono jibril buraku jibril da buraku kinenda kin krefe ni kelu dama man krefe meleke woro be defle la o bala ka tayro jume maga o bita jenno fe muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani qur'an kuma ya dara o kuma ni ngalo o ba fo o ba kai
ma ka yɛrɛ nana sɔrɔ burako dalen do kira jibril kira mu ka yɛlɛ burako sanfɛ burako kunkolo bɛ i n'a fɔ buna adamaden burako yɛrɛ ni k'i bɛ don burako yɛrɛ mankutu la a mankutu la i bɛ san kelen k'a la tellement que burako ye danfɛn min n'a cɛ ka ɲi a kulɔrɔ ka tɛ ka ca kojugu a cɛ ka ɲi kojugu mais olu bɛ aridin de kɔnɔ o dasi b'a kɔnɔ yen muhamadu rasul sallallahu alaihi wasallam kira ka yɛlɛnka daba de ale donc n'olu tɛ danfɛn wɛrɛ t'i la ayi ne m'o mɛn aya muhamadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam Ibrahima yɛlɛla kan fa Adama yɛlɛla kan kuma min n'a ko Jibrila ko ala kira mo k'a yɛlɛ buraku sanfɛ buraku tora i n'a fɔ a b'i lama k'i jɛngɛ dɔ min Jibrila ko buraku ma ko buraku a ko nin mun ya ko t'i fara ɲɔgɔn kan kamalen ka yɛlɛ an ka taa sira ka jan dɛ a ko i b'i jigi jawab mun na a ko hɛn ko nin ye jɛni a ko ne ye buraku a ko cɛw yɛlɛ n kan dɛ kama fɔlɔ na koyi a fa Adama yɛlɛ ne kan Ibrahima halu yɛlɛ ne sanfɛ Jibril ko fa Adama yɛlɛ kan Ibrahima yɛlɛ kan nka ni ɲɔgɔn ma yɛlɛ kan sabu ko cɛ min kanu ye malasa k'i ka maaya bawo de ye nin de ye Muhamadu rasulillah sanfɛla ko tɛ dugumana ko tɛ n'a tɛ baara kun de la buraku ye mun ɲini o yɔrɔ la ko nin de ye Muhamadu ye ko nin de ye Ahmadu ye Hamidu ni Mahamudu de ye nin ye a ko kumana Jibril a f'a ye ko ne b'a fɛ lahara a ka layidu diya n'a bɛna don aljinɛ kɔnɔ a ka yɛlɛ sanfɛ a ka isi ngɔ la n ka don n'a ye aljinɛ kɔnɔ a ka hɔrɔnmusow cɛla a ko ne b'o ɲini a fɛ kelen filanan a bɛ sɔrɔdɔli min kɛ lahara k'an bila a ka sɔrɔdɔli kɔnɔ ale t'a aridin kɔnɔ de n'a ye ala jata a tɛ bɔ a bɛ bɔ kana fɔ k'i b'i ka confiance bɛɛ da ala kan dɛ ka tigɛ n k'i yɛrɛ kan kan'o kɛ dɛ n'o tɛ i bɛ to duuru naani jukɔrɔ ji la an dun b'o tile la dɛ an b'o tile kɛ anw de tile jugu de la anw bɛ tile jumɛn yɛrɛ fɔ tile tɛ yɛrɛ fɔ tile yɛrɛ tanu tile k'i yɛrɛ kɛ waliju ye k'i yɛrɛ kɛ maa ɲuman ye k'i yɛrɛ kɛ kutubu ye anw b'o tile la wa kira ko diɲɛ ti laban ka maa ɲuman tɔ to diɲɛ kɔnɔ jamais diɲɛ bɛ wuli kuma b'a sɔrɔ diɲɛ tɔ bɛ ɲama-ɲama ye an y'a daminɛ Muhamadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam wallahi fi a y'a daminɛ yala waliju bɛ minɛ sa a daminɛna bon e ka bolo si ko ala ka waliju ye karisa bi na nin ye waliju yɛrɛ ye mali bɛɛ i bolo si dɔn mun ka ye ayi ne hakili t'a la m'a fɔ a tɛ yen dɛ mais ne t'a dɔn e t'a dɔn n'o tɛ a bɛ yen dɛ Muhamadu rasulillah a bɛ yen dɛ n'o tɛ ban n'olu baara de bɛ meleke o a bɛ ka dɔgɔya de dɛ n'o tɛ taabolotigi waliju ne m'o ye fɔlɔ waliju t'u la taabolotigi aw ye ka dɔ fɔ ayi a tɛ k'a minɛ a fa ma kan ayi a tɛ ne hakili t'a la ayi a tɛ ne m'a ye anw ninnu ka taabolo ye nin ye k'a sɔrɔ tɔgɔ ɲuman dama de b'u la koyi mais waliju filɛ a bɛ nin taabolo in na fo ka taa diɲɛ cogo ye i yɛrɛ ɲini i t'o ye parce que a kelen bɛ fɛn b'u bolo min bɛ taa ni maa ye jahanama kɔnɔ o tɛ kɛ maa la a bara k'i bɛ kɛ ala ka maa ɲuman hali mun i t'a sɔrɔ jango maa ɲuman jango waliju wallahi ala ka n'an kɛ taabolo la sa amin Muhamadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam buraku ye nin ɲini ala kira ko Jibril a f'a ye ko a ye fɛn o fɛn bɔ sɔrɔ bɔn i sigi ala kira y'i sigi buraku cɛmancɛ la buraku Jibril ye ordre di la ilaha illallah Muhamadu rasulillah teliya da yen ayi a ko fiya yɔrɔ min n'a y'a kaman bɔ jamana biribila fana ko fiya minikɛli ko fiya minɛkɛ wɛrɛ b'u nɔfɛ u ye kabakolo sanfɛla minɛ sani dugu cɛ buraku a n'u b'a la ka fiɲɛ fara ka taa Seyidina Jibrila dan bɛ ala kira kiniya b'a fɛ minikɛliw b'a numanya b'a fɛ u b'a la buraku dajuru bɛ nin bolo nin bɛ k'i bolo da buraku kira sen dan bɛ sɛbɛla ka yɔrɔ min na minikɛliw bolo dan bɛ a b'a la ka fiɲɛ fara mɛlɛkɛ wɛrɛw b'a nɔfɛ b'a la ka sanfɛla sani dugu cɛ u bɛ kɛ ka fiɲɛ fara ka taa leylan min al-masjid al-harami ila masjid al-aqsa kuranɛ kumana nin yɔrɔ in de la ko ka bɔ n'a ye alikaba la ka taa n'a ye Jerusalem a kɛra sufɛ u filɛ sani dugu cɛ ka taa u bɛ k'u kaman wa jeli bɛ sanfɛ Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam u sera lugo dɔrɔn ma Jibril kama zil Jibril a ko Jibril ko buraku ma zil jigi buraku sera ka kɛ duguma tɛ birab a ko Muhammadu ka jigi kira jiginna Jibril ka musalli rak'atayn huna k'a ka raka fila saliya ka kuma turunya a sera Madina min ka jiginna yen buraku selen Madina ninnu fɔlɔ a jiginna kira ye raka fila sali Madina Allahu akbar u panna u sera dugu wɛrɛ bɛ yen ko Madiyana Shuaibu ka dugu u sera yen min kɛ buraku jiginna yen ala kira raka fila sali u panna u ye sanfɛla minɛ u nana se Turu Sina watini wa zaituni wa Turu Sina Turu Sina kulu o ye kulu di Nabila Musa ni ala tun bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ u sera min kɛ ala Jibril ko jigi
burako jigina ko kira ma arkan flasaliya kira ki arkan flasaliya o yele la wala sayyid la ko baytul lahmi afa annabi la isa bagna yaro limina sira ma ko jigi ala kira jigina ko arkan flasaliya ala kira arkan flasaliya ni sali me bane ko fasa we sanfala me yaro me baytul muqaddas me kabbo maga kana madina kabako kero ko kabbo madina kana madina kabako kero ko kabbo madina tur sina kabako kero ko kabako tur sina kana baytul lahmiya kabako kero ko faka tasiya labis zilzal ay kabako ya matami hakido Allah akbar nida Ramoko ndako nungu ma oho wakati corona no te babu ingadi anga bita ko na ndako nungu ma fa anga jo anu ame bita jo avi ne ala juma wara irana ana la kraba nyambulu ma fa ka fulike parce que wati se ko corona ambe fulike awo la me ba je kulu be ambo befo awo vi amban kan ba befo mali kono ani mali koka muso ani che dem sen ma khoro nga fuli ba bay nga dugo ka bay nga dugo nyina bay una ka jamana ala ka basigi jamana ala ka basigi amin jamana ala ka ansa wi ala ka jamana njugu ala ko malu ala ka ba jugu bolo amin amin gelew gelbe mali kono ya rabbi ala ka gelbe amin ya rabbi ala ka jamana nja amin ala ka jamana nja ba bi jafana insha Allah abija amba dugo ke bana batowi ala ka kanya du muso gonaw ala ka che dumo che gonaw ala ka ko che gonaw ya amin gese ni no ya rabbi ala ka gese ma du amin ya rabbi amin tunga fe anga mamdo tunga fe ala ka tunga no ko yow ala ka gese ma no ko anyu mun be kenya ni lafiya ani gese ma ala ka no ga nyaru ala ko ala ka ko so sallallahu muhammad ka foli kerengere ka nyeshe television so mo ka ta sanvala directeur la fo ka jigi dugmo mo baraka tele so ina nga foli ba be nga go ba be sufra tleka masa mi nyanu jeni maraina ala ka no jella al jelle ala ko ala kira bunya ko so salli ala rasul ibe kan bo fusa inshallah na moray ni ala juma wara irana na la sono ma abdala ron na ta eno ame foli bla ka ta an lamel jekulu bela jelema an la jekulu bela jelema ka damine quartier bela bamako quartier be ame bela jelen fo bebe woleli ke an ga foli be bela jelen na moray no amita zambala nantara zambala amadou jara ala afake no ye karamogo shaka jara ye ani burama jara ambu bela jelen fo nunu bebe zambala karamogo ikanu bago do na moray ameta dabanan nasa ameta comme Yunusa Traoré amba ale fo ani Mugutar Gakou ale maître bijoutier ka bo artisanat kono a placer numéro A 7 amba ale fene fo ko dabanan ni suba Afrika bela jilamba bela jelen fo karamgo ikanu bawo do ko ka fi inshallah ku do ni fe ki do ku uye nambora ameta funanga fitini Mamadou Doumbia karamgo ikanu babaga ne dimseni fitini yere ni yere da yenyela ko ka fi ki ka do ku kai Mamadou Doumbia nu ko ma ko fa ale be bananga bugu la da kare abe bo kare yere kono no ikanu baga do ki ka do ku kai no bora ameta jena me Sidi Touré fene fo jena o fene ikanu baga Sidi Touré ama al fo ka jena ka bela jelen fo inshallah bita ama bla amiru fuliti bulu alhamdulillah ale be boso de fo boso ndew ni mo dew ayu fo ko sebe jene boso parabugu boso fen be ndew jakaw ayu be fo ko sebe kata do firu aga do firu alhamdulillah anga poliku be alhamdulillah ala ka juma wala irana ala ka hamina ko noya ala kira kama salli ala ya allah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati qina azabannar allahumma salli wa sallim ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillah ala ka juma wala irana amin سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله Où que vous soyez, nous savons que vous nous regardez. Une variété de programmes qui ne vous laisse pas vous ennuyer. Un programme riche et varié qui confirme notre souci d'être la meilleure des télés.
les meilleures émissions qui vous permettent de voir plus et s'informer mieux. Énergie TV, le monde chez nous et l'Afrique chez vous.